Senantolontan ko kunkan kan Maroc baflel moni duru tirage soro kele Maroc jatigi Mali Zambie ani Comore de be kulu kelena haklina jigina o ye groupe A ye Mali forobatoni jatigi delila ka ke kulu kelena ni na nyona nyoda kene kan Abdul Karim Magasuba Mali Senantolontan koro ya ira ko ote jorona koye bari ya chamana Mali be teme turu folokan anga la main ini per organisateur yɛrɛ ka bɛn finalement o fɛnɛ bɛ mɔgɔ jala min joona quoi ya ni mun bɛ bɔ a la o ka bɔ a la siɲɛ kelen quoi ya o ne ka jate a ko la quoi. Anw ni Tunisie bɛnna 2094 Mali ni Angola bɛnna 2010 Tunisie ta Mali ye se sɔrɔ Angola o kɛra filɛ ni bin ye Maroc ta o mɔgɔ caman ko puli ma nɔgɔn dɛ. Maroc ma nɔgɔn mun na parce que Maroc ye nin san laban na Maroc ye balontan mun yira diɲɛ la o bɛ mɔgɔw da Marocains na ne yɛrɛ filɛ dalen d'u la n b'a dɔn équipe ɲuman b'u bolo ka taa kɔfɛ fo ɲɛfɛ o bɛ balontan kaɲi. Tunisie ta la Tunisiens n'i tɛ Mali dɔn de i bɛ fɛn dɔw f'a ma o balontan fɛnɛ tɛ calcul tɛ o mathématique tɛ. Parce que entraîneur ko a san ko ni Mali se sɔrɔ dɔrɔn k'ale bɛ bɔ Tunisie de karamɔgɔya la. A ko de ko n'a Mali ye nul sɔrɔ k'ale bɛ démissionner donc an y'u bati yɛrɛ fila ni fu bon o kɔfɛ Angola ta Angola fana kun ye bi dɔw sɔrɔ ka tɛmɛ an ye u kun ye avance ta ni bi fila ni saba ɲɔgɔn si olu kɔnɔ ko balontan banna o fana ye mɔgɔ fila ni saba labɔ dɔrɔn y'a ye an fana nana Kanute ni Seydou u nana ka na i kun y'ale minute duuru fara kan an kun bɛ bi duurunan don kun bon Maroc ta in Maroc équipe ba ko Mali équipe ba an tɛ siran Marocains ɲɛ arabu ni sisan tɛ yɛrɛ arabu Mali yɛrɛ tun jajɔlen don fɛn mun ye o ye arabu de donc halisa o siran t'an dusukun na tuguni. Yɛrɛ bolo baara duma kan ka sigi sen kan. Balontanna minnu labɛnnen don cɛbɔ yɛrɛ kama kɛlɛ yɛrɛ kama terrain sanfɛ pour que ka faso kuma bɔ olu de bɛ se ka taa jamana représenter mais n'i ye mun i b'i labɛn parce que Maroc équipe in labɛnna a mɛnna bɛɛ b'i labɛn de sisan tɔgɔ tɛ mɔgɔ si kɛ ka kubu sɔrɔ ou bien ka fɛn sɔrɔ. Labɛn minnu bɛ sen na bi o ka ɲi wa yɛrɛ bolo wa. N tɛ se ka kuma ka wasa fana parce que an tɛ ka fɛn yira mun b'a yira k'a fɔ ko an labɛnnen don à 100% parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ parce que n'i i ma fɛn mun labɛn n'i jigi da fɛn wɛrɛ kan a ka gɛlɛn dɛ il faut que an ka labɛn tɛ dɔrɔn ka fɔ ka mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan fédération ye baara jumɛn kɛ ministère ye baara jumɛn kɛ balontannaw yɛrɛ ne kan ka taa an ka jamana fɛ ka taa an ka jamana kuma bɔ ne yɛrɛ bɛ ka n labɛn cogo di groupe ta labɛn ten n kelen bɛ labɛn cogo di entraînement individuel bɛ kɛ groupe ka entraînement bɛ yen nɔ bon ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen olu bɛɛ kan ka labɛn dɔw kɛ ka ta ka ɲɛsin jamana ma parce que équipe nationale tɛ jamana de don i bɛ ka kɛ ka ɲɛsin jamana de ma bɛɛ k'i ka rôle jouer kosɛbɛ kosɛbɛ a jouer cogo la min mana bila mun na o k'o kɛ ka ɲɛ kabi kuma jan olu de baaraw kan ka daminɛ bon est ce que bɛɛ bɛ k'i ta kɛ yan question b'o ɲininkali b'o yɔrɔ de la n'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'i ta kɛ balontan ye ɲɛdimi de kɔnɔdimi tɛ n'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'i ta kɛ hali ni a fɔra sini an ni Maroc de bɛ bɛn o jɔrɔ tɛ ne yɛrɛ minɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.